Bi ye tarata don ye marisi kalo tile 10 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni se telimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunnafoni dila min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Yusufu Sisogo ni directeur de publication don alternance ale kunnafoni diso la ale kɔni jɔra kununko tɛnɛndon marisi kalo tile 9 san 2026 kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ n'o ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité ye a jirala k'a fɔ ko san 5 kaso datugulen o dara ale kunna ani a bɛ san 10 kɛ a tɛ kunnafoni di baara kɛ. Kiiritigɛso in kɔni ko in jaabi bila ka marisi kalo tile 23 san 2026 o don kɔnɔ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye nin y'a siɲɛ 57nan ye ayiwa jɛrɛ min ni o bɛ farafinna tilebiyanfan tɔn min bɛ yen nɔ n'a a ɲɛsinnen don wariko ma n'o ye UEMOA ye ale ka jɛrɛ min bɛ to ka kɛ u k'a ma ko session ordinaire ale tako 57nan baaraw sera ka kɛ marisi kalo in tile 9 san 2026 an ka dunanjigiso min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye ko hôtel Azale Bamakɔ yan nɔ. Mali minisiri min bɛ n'o bɛ an ka kɛnɛyako ani buna hadamadenya sabatili ɲuman kunna colonel Asaba Jalo Ture ko wa min ye tɛnɛndon ye marisi kalo tile 9 san 2026 ayiwa a ye maa dɔw bisimila n'o ye ayiwa lafasalikulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sinapro ani Sinafarm minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔ ani minnu bɛ furafeerelaw olu kofɔ olu ka baarakɛlaw lafasalikulu olu de bisimilara minisiri fɛ min b'a an ka kɛnɛyako kunna. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ ye n'o ye Nicolas Sarkozy ye ale kɔni bɛ kaso la nin wagati in na kalo 6 de dara a kunna k'a datugu pewu kaso la a tɛ bɔ fiyewu a na kɛ kalo 6 in sera a dan na ka ban nka ko min ye ayiwa kaso in ye a bɛ se ka kurakuraya kuma bɛɛ u ko min ma affaire Big Malion. Farikolo ɲɛnajɛ siratigɛ la farafinna ndolantan kulu ɲɛnabɔba n'o ye kafu ye a y'a lase k'a fɔ min ye farafinna ndolantan min n'o ye musolakaw ka ndolantan ye o min kun bolodalen bɛ nin sen in kɔnɔna na san 2026 marisi kalo la Marɔku jamana kan ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ayiwa ndolantan in kɔni bilalen bɛ ka min ye juwe kalo natɔ in tile 25 ka taga bila utu kalo tile 16 la san 2026. Ghana jamana ye damakasili sɛbɛn dɔ don min ye diɲɛ tɔnba ale yɔrɔ la n'o ye ONU ye k'a yira k'a fɔ ko min ye mugu dɔ ye n'o ye misiri ye k'o ye u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw sɔrɔ Liban jamana kan awa a na kɛ nin ma bɛn Ghana jamana ma Ghana jamana filɛ nin ye ka min ye damakasili sɛbɛn don diɲɛ tɔnba o yɔrɔ la walasa min filɛ nin ye ka ɲɛsin u ka kɛlɛcɛw ma awa a juru bɛ se ka sara cogoya min na ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.